An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen bɛ aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasituma bi bɛ tali kɛ tarata la tarata min n'a bɛnnen bɛ natarasan kalo 12 desanburu kalo dɔ bi y'o tile 13 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye lasiri cɛman ye dɔw ko lasiri filanan bi y'o tile 17 ye jate la san kalo duurunan don hijira san 1444 san dɔ dugawu de b'i kɛ Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka waladan k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ye sɔrɔdasilakaw olu ka kulu kɛrɛnnen ka dɔ k'a fɔ baara minnu kɛra ka se k'o ɲɛfɔ o kunnafoni dira kunnafonidilaw ma kununko kunnafoni ye ɲɛfɔliko la. An ka jamana kɔnɔ na kalanko ka se ka yakubaya kalansoba dɔ n'i y'a sɔrɔ baaraw sigira sen kan an ka jamana kɔnɔ na Mali minisiri ɲɛma fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔliko la ka taa se bi kuma min fɔra CEDEAO ka lajɛrɛ tɛmɛnen na bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ o ko bɛ cogo jɔn la kunnafoni ye ɲɛfɔliko la. Ninnu de bɛna ka kunnafoni kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ kalan na k'a fɔ kunungo Mamadu Sherifu Hayidara ale min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a tun minɛnen bɛ k'a bila garde à vue la kunungo kɔni an balana k'a fɔ liberté dira ma a taara ka so nga minɛni min n'i y'a sɔrɔ n'o kuma tun bɛ sen na o kun de dɛ ko ɲininkali dɔw ani sɛgɛsɛgɛli dɔw ka se k'olu ta ka ɲɛ san ma k'a sɔrɔ kɛ nin waati laban ninnu na ja dɔ bɔlen bɛ ja min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ne a ja a bɛ yiraw la min ka dɔn waleyajugu kɛbɔ kɛrɛn n'o ye jadowala tigilamaw ye Moti marabolo ko ni maa min tɛ se ka jɛn n'a ye ka sigi waleyajugu kɛbɔw cɛra i bɛ se ka fɛɛrɛ wale tigɛ dɔw ko k'o ja in de na k'a sababu ye dɔw ko kɔsa in na segu boli minnu kɛ k'a yira k'a fɔ a balima filadenw ale yɛrɛ filaden nka minnu bɛ don jadowala tigilamaw cɛra u k'a lajɛ k'u kɔsegi o kuma min fɔra k'a ye jaabi min ta ka ɲɛ sɔn bala yɛlɛ bɛ k'i ta fɔ kuma kolomara tɛ dɔrɔn a kun minɛnen bɛ k'a bila garde à vue la nka kununko kɔni ko tɛgɛ bɔra k'a taara ka yɔrɔ la an bɛ dugawu ka fɛn min da ka an ka jamana na yarabi Ala ka Mali bila sira kan n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ DIRPA o ye sɔrɔdasiw ka kunnafonidiso olu bɛ to ka ɲɛfɔli minnu kɛ baara minnu bɛ sen kan o baaraw y'olu waleya o kɛnɛ kan min ka dɔn k'a fɔ colonel Sulemani Danbele ale b'a ɲɛfɔ an ye baara in kɛra cogo jumɛn de la an ka lamɛn. N'i ye jateminɛ kɛ kalo jan tɛmɛnen n'o ye octobre kalo ye ani novembre kalo an bɛ jateminɛ kɛla k'a fɔ jatigɛwale mɔgɔw n'o ye an ka cɛmancɛ sigidaw ye u bɛ ka boli ka bɔ yen tellement que pression kɛl'u kan tellement que gɛlɛya dal'u kan u bɛ ka boli ka bɔ u bɛ ka taa sud la u bɛ ka taa un peu vers l'ouest. O de b'a kɛ aw b'a mɛn Kayi région na Kayi sira kan u bɛ attaque kɛ la Sikaso Kucala Yoroso aw ye attaque dɔw fana mɛn yen kɔsa in na même u ka carili fana i bɛ taa sɔrɔ u tɛ cari kosɛbɛ u kelen kelen moto kelen ou bien moto fila moto saba o ka ca u bɛ u déplacer o de la parce que bi min na à chaque fois que nous déplacer la en masse tant que information dila faamaw ma an bɛ wuli ka taa ɲɛɲini est ce que mun bɛ k'a fɔ tiɲɛ don ni tiɲɛ don faamaw bɛ intervention kɛ avion bɛ se ka taa comme avion fana bɛ se ka taa mɔgɔw fili yen ou bien dugumamɔgɔw yɛrɛ bɛ se k'u kunbɛn cogo min na ni an ye jateminɛ kɛ octobre la vraiment faama ma bɔnɛ a nin na mais ni mois de novembre la an ka finitigilaka 9 olu bɔnɛn'u nin na parce que terroristes ka taabolo kɛlen bɛ mun ye sisan u bɛ ka faamaw éviter u tɛ se k'a fɔ k'u bɛ kɛlɛ yɛrɛ dayɛlɛ ni faamaw ye directement mais u bɛ taa dugu jukɔrɔ mugujuguw de bila kuma caman bɛ fɔ bɔlɔlɔw kan mun ye k'a fɔ faamaw ni u ka instructeurs taala mɔgɔ 41 minɛ Douanza donc ko Russie dɔ taala Russie kelen ko ye mɔgɔ 30 kantigɛ vraiment o ka bon hakili ma quoi mais i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw b'o partager n'i ye jateminɛ kɛ a cɛ man ɲi hali ni a yɛrɛ i y'a ye yɛrɛ n'i y'a kalan i b'a dɔn k'a fɔ o tɛ se ka kɛ o. An b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye colonel Sulemani Danbele ni tun y'ale ka ɲɛ u y'a fɔ cogo min na kunnafoni lakika o ka kɛ fasoden bɛ taabolo ye ka se k'o di min kɛra dɛ k'o fɔ min ma kɛ ko maaw k'a lajɛ o kana fɔ k'a bɛ kɛ sababu ye ni ka farifa ta ka ɲɛsin an ka lakanabaaw ma kuma kolomara tɛ dɔ bi an ka jamana ko n'an bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ka taa ɲɛ fo an ka jɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan kɛlɛ in kan bɛ dugawu kɛ o hakilila min talen bɛ Ala k'o bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye yɔrɔ dɔ o baaraw koromokari sigira sen kan kununko kabalakaw fɛ yen
anga ministre nyama tun be kene kan kalango yɛrɛ bɛ se ka yakuba cogo min na o y'a kunba de wa ko chinois jamana ni mali ka bolodi ɲɔgɔn ma ka se ka baara ɲini ka yakubaya a baara sen fɛ min ye mali ministre ɲama ye dr Sokol ko alama i ka kuma min fɔ kɛnɛ ka ye o filɛ ko foli kan ka kɛ bɛɛ ye minnu ye baara kɛ n'i ye Chine lajɛ n'i ye maliyɛnw lajɛ n'i ye professeurs lajɛ n'i ye écoledenw lajɛ u hakilina ye kelen jamana ka taa ɲɛ ka bɛɛ hakili sigi président ŋaniya bɛ écoledenw la ka tɛmɛ fɛn caman kan mun na parce que Mali avenir ale yɛrɛ y'a fɔ jeunes ye n'ale ma réussi i n'a fɔ jeunesse ma réussi donc jeunes kan k'a dɔn tigitigi to mɔgɔ min bɛ jamana kunna bi o y'u ka mɔgɔw de a bɛ baara kɛ jeunes ye donc n ye ɲininkali kɛ ministre fɛ o tuma nin bɛɛ a kɛra hakɛ jumɛn la ko miliyari 30 a caman ba a fan ba Chine de y'a di a y'a di comme ça a ma di juru la de a y'a di parce que teriw de don a filanan n ko ministre ma yali sira min bɛ bɔ yan ka taa aéroport la ka taa Bamako u b'a fɔ ma la route du savoir est-ce que a bɛ budget la ou bien a t'a la ministre ko ne ma ko président ye yamaruya di ani ministre des finances ko bɛ budget la donc jeunesse kan ka dɔn ko fɛn o fɛn n'a kan ka kɛ jeune ye an b'o de la donc olu fana k'u ka baara kɛ a laban n ko u ye baara min ye u ye équipement minnu ye mɔgɔw kan k'u entretenu de parce que n'u tora tan u bɛ tiɲɛ donc pour que u man ka tiɲɛ u kan ka entretien kɛ k'a fɔ ko u ka so de ye nin ye tant que u bɛ étudiant ya la an balodan k'a fɔ ni tun ye mali ministre ɲɛma dr Sokol ko alama i ka ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana in basi lafiya yarabiya la fɛn fɛn ɲɛta ye ka ɲɛsin ka jamana ma ala ka mali bila o sira kan n'an bɔra yen CEDEAO olu ka lajɛrɛ tɛmɛnen na kumaw cayara bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ dɔw ka fɔ la ko mali bɛna sanction n'o ye ka ɲangili ta gɛrɛn tɛ ta ka ɲɛsin ka jamana ma Ismail fana ko tiɲɛ don kuma in fɔra da la maa ɲɛma dɔ fɛ n'o y'a commission ɲɛma ye nga o ni k'a fɔ k'a kɛra gafew kɔnɔ k'a ma kɛ gafew kɔnɔ dɛ Ismail fana ale b'a hakilila de nin ko in sen fɛ an ka lamɛn ne tɔgɔ ye Ismaila Fane ne ye mouvement jamana kanu porte-parole an bɛ mun fɔ mɔgɔw k'a faamu CEDEAO ka réunion kɛlen dimanche kuma caman fɔra kɔnɔ u ka commission mun président mun bɛ yen o de kumana ko il faut que Mali ka Ivoiriyɛnw ka sɔrɔdasi 46 in bila yani janvier kalo tile fɔlɔ cɛ ale o fɔli mun kɛ président tilalen réunion u ye gafe wɛrɛ bɔ tuguni u ye Mali féliciter k'a yira k'a fɔ ko Mali sɛbɛ bɛ ka élection organisée a ye date min fɔ k'u bɛ Mali féliciter o la kosɛbɛ k'u b'a ɲini Mali fɛ fɛnɛ Ivoiriyɛnw ka sɔrɔdasi 46 mun b'u bolo Mali ka essayer k'olu fɛnɛ bila o ye fɛn ye fɛn mun bɛ diya olu ye mais k'a fɔ de ko ni olu ma bila olu bɛna cɛdenw ta ka na Mali sanctionner walima ka mɔgɔw bɔ CEDEAO kɔnɔ ka na Mali kɛlɛ o tɛ gafe kɔnɔna la mais nin bɛɛ la n bɛ mun fɔ maliyɛnw ye Ivoiriyɛn ninnu doncogo an ka jamana kɔnɔ galon k'a bɔ a la u tɛ classé togoya si ni mercenaires tɛ parce que o kɛra ka da maa minnu ka ca la olu ko k'u t'u dɔn olu ka kuma kun fɔlɔ kɔrɔ ye MINUSMA o ko k'olu ka cidenw tɛ alimaw k'olu ka cidenw tɛ Ivoiriyɛnw ka gouvernement yɛrɛ fɔlɔ ma kɔn k'a yira k'a fɔ k'olu ka sɔrɔdasiw don o de nana ni nin ko in bɛɛ dabiri ye o b'a yira k'a fɔ an ka autorité ye kuma min fɔ k'a don ka ko mercenaires don an t'o kɛ nkalon bɛɛ bɛ i hakilina de fɔ nin ko la sinon mɔgɔ si tɛ mun bɛ nin affaire in kɔnɔna ko dɔn parce que an ka gouvernement ma bɔ ni kuma ye a taara ka di justice ka bolo kan bɛɛ de bɛ i hakilina fɔ mais affaire yɛrɛ tiɲɛ ye mun ye mɔgɔ si t'o dɔn kuma dɔ bɛ sen na dɔw ka passeport ye jamana wɛrɛ mɔgɔ minnu tɛ Ivoiriyɛn dɔw bɛ u tɛ tubabukan mɛn tant que an ka autorité ɲɛmaaw ma bɔ ka kuma officiellement k'a fɔ ko nin de don an tɛ se ka fɛn fɔ ka tɛmɛ u ye kun fɔlɔ mun fɔ an ye k'o kɛ mercenaire ye an bɛ dan yen n bɛna mun fɔ nin bɛɛ la k'a fɔ ko mɔgɔw nana delili kɛ ko ninnu ka bila ten n'i y'a ye an ka jamana ɲɛmaa n'o ye Assimi Goïta n'a tɛ ka ninnu bila o b'a yira k'a fɔ ko dɔ de bɛ yen maaw tɛ ko mun dɔn i m'a ye Macky Sall nana o ma kuma Sierra Leone président nana micro tegunnen la o ma kuma président joli nana na a yɛrɛ bɛ renseignement ɲini u fɛ n'u ma se ka kuma o b'a yira k'a fɔ fɛn dɔ bɛ nin ko in jukɔrɔ ko mun ka bon kosɛbɛ a galon ka ca kosɛbɛ k'a da an ka jamana ɲɛmaaw la o kɔrɔ an ka jamana ɲɛmaaw bɛ ka taa ni baara ye sira mun fɛ ne b'o de kɛ ko tiɲɛ ye n'a y'a sɔrɔ olu ye kuma fɔ ni galon kun don Ivoiriyɛnw ka sɔrɔdasiw bɛ anw fɛ yan wa contingent b'anw fɛ yan MINUSMA kɔnɔ a ka ca ni sɔrɔdasi 100 olu bɛ anw fɛ yan n'a fɔra ni sɔrɔdasi damadɔni ka na n'olu kun Ivoiriyɛnw ka sɔrɔdasi yɛrɛ ye walayi sisan b'a sɔrɔ Alassane Dramane Ouattara avion ta ka na walima ka premier ministre avion ta ka na walima ka affaire étrangère kun nana dar la a wagati mais o si ma kɛ
olu tora menace la ko u ka sɔrɔdasiw bila sans délai galon dɔ de bɛ yen n'u ye mun ta k'a ɲɛsin an ka autorité ma k'a fɔ maliyɛnw ye ni an ka autoritéw y'a bila cogo min na an ka tugu o kɔ nin ye jamana ko de n ye M5 maa dɔw ka kuma mɛn M5 Malikura maa dɔw a ɲɛmaa dɔw minnu tun bɛ stratégie kɔnɔna la u ye ne kuma sulu kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Koniba Sidibe k'a fɔ ko ni sɔrɔdasi ninnu u k'a bila donna ta bɔra ta ne ɲɛna n'i ye jamana mara kɛ ale kɛra ministre a kɛra député ne ɲɛna i bɛ jamana fɛn caman dɔn k'a dɔn k'a fɔ an ka autorité tɛ ka ko k'u kunfɛ information bɛ olu de bolo olu de ni sɔrɔdasi ninnu bɛɛ kelen kelen ɲininka u dalakan na c'est que sur sɔrɔdasiw ye kumakan f'u ye kumakan mun bɛ Ivoiriyɛnw yɛrɛ la gosi k'u lamɔla i m'a ye ni mun nana dɔrɔn o tɛ se ka kunnafoni di aw kunnafonidilaw ma parce que u b'a dɔn mun bɛ yen donc an ka to an ka autorité kɔ ne bɛ se ka mun fɔ nin na halisa k'a ko apaiser Hashim ale de bɛ an bɛɛ kunna droit dɔ b'a bolo ka se ka ninnu ka dossier teliya an b'a fɔ Mali kiri ka suma u ka ninnu ka dossier teliya o dɔ ye jumɛn an y'a ye k'a fɔ Mohamed Ali Bacili kelen ye rebelle bila yan nɔ a wagati Daniel Tesoke ma sɔn a ma o furugufurugu kɛra Daniel Tesoke cɛ a y'a yira k'a fɔ ko président ka décision de don olu libéré la yan nɔ donc an b'a ɲini Hashim fɛnɛ fɛ a ka kiiri tigilamɔgɔw bila condition na cogo min na ninnu ka jugement ka se ka teliya nin ko ka fɔ ka ban pewu an bɛɛ ka lafiya k'a fɔ ko CEDEAO bɛ ka ko labɛn an kama ni 46 soldats in kama c'est faux hali n'a sɔrɔ fɛnɛ n'a kɛra fɛnɛ ni CEDEAO bɛ ka labɛn o tuma n'o fɛnɛ kɛra maliyɛn bɛɛ ka kɛ fa kelen ba kelen nin ye jamana ko de nin tɛ politiki kɛlɛ wagati an bɛ nin bila jɔnmaya munna de kɔnɔ n'a fɔra ko CEDEAO de kɔni bɛna cɛdenw kɔni bila ko kana ninnu libérer par la force o tuma n b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ a ka kɛ badiri kɛlɛ ye nin ye jamana ko de. an balodan k'a fɔ ni tun ye Ismaël fana kan ye min da kɛra an ka jamana na yarabi ala k'a bila o sira kan n'an bɔra ye k'aw ladɔn k'a fɔ fatɔgɔmakaw fɛ olu ye fara ɲɔgɔn kɛ k'a yira k'a fɔ bi bi na k'u bɛ wele bila faso ma fɛn minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu bɛ ka kɛ waleya u ti jɛni min ye k'o ɲɛfɔ faso ye ni fɛn bɛ yen n'o ka d'u ye a kumatigi tun ye maa min ye Ibrahima Amadou Diko ale ye kuma min fɔ o filɛ. an wulilen an ɲɛ b'a la jamana insécurité bɛ cogoya minɛ jamana in kɔnɔ an ɲɛ b'a la situation b'a la ka kɛ cogoya minɛ vraiment an fɛla tɛ an ti armée contre la an t'u ka baara contre la mais baara dɔw bɛ yen il faut k'a ka latilen n'a ma tilen a bɛ na ni kɔlɔlɔ wɛrɛ ye o baara ye jumɛn ye fɔlɔ an ti fɛ armée ni groupe foyi ka patrouille kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que ni armée ni groupe dɔ ye patrouille kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ na ni fɛn wɛrɛ groupe wɛrɛ bɛ créer parce que an y'a f'u ye k'u k'a dabila n'u m'a dabila an yɛrɛ an b'an ka groupe créer u ni groupe d'autodéfense ka fara ka patrouiller n'u bɛ patrouille u ka patrouille kelen maintenant u na ni armée min ye u na ni partenaire minnu ye u n'u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fo n'an y'a ye yɔrɔ min na baara man ɲi u n'u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais Mali kɔnɔ an ti fɛ u ka siya dɔ ta u ni siya dɔ ka baara kɛ ka siya dɔ to yen o ye siya woloma ye parce que groupe ninnu ye o de ye n'u an ti fɛ o de ka kɛ an ka jamana kɔnɔ deuxième chose u na ni partenaire russe ye u nana f'u k'u dɛmɛ ka jamana lakana donc an tɛ o contre la u bɛ se k'a kɛ mais russe ninnu ka baara kɛ Mali hukumu kɔnɔ fɔlɔ u ni maliyɛn ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ filanan maliyɛn ka k'u ɲɛma ye k'a sɔrɔ maliyɛn de b'u ka patrouille commandé maliyɛn de bɛ fɛn bɛɛ kɛ u k'u dɛmɛ baara la mais k'a fɔ russe dɔrɔn bɛ taa ka yaala ka mɔgɔw minɛ u tɛ mɔgɔw kumakan mɛn u tɛ mɔgɔw laada dɔn an tɛ se ka jɛ n'o ye o ka dabila et puis fana n'u ni armée maliyɛn bi ɲɔgɔn fɛ armée maliyɛn ka kɛ commandement ye olu de ka kɛ ɲɛma ye an b'o de fɔ sabanan o bɛ don an ka dugu kɔnɔ cogoya minɛ ani an ka sugu kɔnɔ cogoya minɛ an tɛ se ka jɛ n'o ye dugu sariya bɛ yen jamana yɛrɛ de ye dugu sariya jɔ responsable bɛ dugu la u k'a lajɛ dɔrɔn yalama u bɛ se ka t'u ka kan kɔnɔ dans le désordre fɛn bɛɛ ye ordre de n'u nana u ka dugu bɛɛ encercler n'u tɛ fɛ maa si ka bɔ u ka dugu bɛɛ encercler u ka taa dugutigi n'a ka conseil nɔ u ka an n'an ka baganw lakana an b'o de nɔfɛ armée saralen don ka mɔgɔw n'u ka nafolo lakana u k'o kɛ duurunan bagan minnu minɛna bagan ninnu ka lasegin ka na a ka di a tigiw ma an y'o de ɲini fɛ maintenant an bɛ min fɔ k'a fara a kan an tɛ jamana autorité transi contre la an tɛ autorité contre la mais baara min b'a ka kɛ n'a man ɲi an b'a f'u ye. an balodan k'a fɔ ni tun ye Ibrahima Amadou Diko ni tun ye ale kan ye Moti marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya fatɔgɔ ma fɔra cogo min na an bɛ dugawu ka fɛn min da kɛra an ka jamana ala ka bila o sira kan n'an bɔra ye droit de réponse fɔcogo la ni maa kumani kɛ ka se ka jaabi da ko kan Tapital Pulaku olu ka lajɛrɛ tɛmɛnen na o y'a sɔrɔ Segu Boli ale tun y'a yira k'a fɔ ko kadiri dɔw kɛrɛnnen na fila kadiriw ko waleya bi kɛ n'o ye jadɔla tigilamaw ko n'i y'a lajɛ k'a fanba de ye filaden ye ko fo ka fɔ ko nka ko fila bɛɛ t'a la a y'o fɔ k'o sɛbɛntiya ko fila bɛɛ tɛ dɛ ko nka k'a fanba de ye filaden ye ko n'u y'a kɛ u bɛ fɛn fɛn i b'a ye k'a bɛɛ ye filalakaw de ye ale yɛrɛ ye fila ye fasira ni basira bɛɛ lajɛlen la a da sera o ma o min kɛra Tapital Pulaku bɔra ni ka se ka jaabili kɛ a ko kan ka lajɛrɛ kɛ wala lajɛrɛ dɔ se o ye jaabili kɛ
o sefe segu bole kunungo fana ale ni kunafondilaw sigira ni ka tila ka jaabili ta ka ɲɛsin baara in ma segu bole kuma min fɔ a ka lajɛra sefe kunu an ka yɛrɛ lamɛn. n bɛ fɛ ka mun fɔ tabital fila ko mɔgɔw dɔrɔn u ye ne accusé u ko ne b'a la ka fulaw coro ne b'a dɔn ne ma fulaw accusé o dun u ka nin tɔgɔ tiɲɛ fulaw ye ne ye tiɲɛ fɔ fulaw ye dɛ ne m'a fɔ fula bɛɛ ye jadisi ye fula bɛɛ tɛ se ka kɛ jadisi ye ne ye mun fɔ ne ko fulaw de ka ca jadisiya la centre kɔnɔ Mali siya bɛɛ bɛ centre kɔnɔ mais fulaw de ka ca la ne ko tabital fula ko mɔgɔw u ka bɔ u ka communiqué kɛ k'a fɔ fulaw minnu bɛ jadisiya la u ka bɔ a la u k'a dɔn fulaw ka dugu bala ka jeni o de kama fulaw bala ka faga o de kama o dun u ka bɔ ka communiqué kɛ ni ko communiqué ne m'a fɔ communiqué écrit dɛ parce que n tulo b'a la tabital fula ko mɔgɔw ko ni armée attaquera k'olu bɛ communiqué kɛ k'a condamné communiqué tɛ o fula mun bɛ kungo kɔnɔ marifa b'a bolo a bɛ boli kungo kɔnɔ o bɛ communiqué dɔn o ti o ma école kɛ o tɛ ne ko n k'u ka bɔ de tabital fula ko mɔgɔ a ye bɔ aw k'a fɔ fulaw aw tugura kufa kɔ o de y'a to an bɛ faga o de y'a to an ka dugu bɛ jeni o de y'a to an ka baganw bɛ ta o de y'a to an ka karamɔgɔw kantigɛra an ka bɔ nin fɛn na nin fɛn tɛ fɛn ɲuman ye est-ce que ça c'est compliqué n'i y'a ye ne b'a la k'a fɔ tabital fula ko parce que Mali fila bɛɛ maliyɛn den fila bɛɛ bɛ tabital fula ko la ne yɛrɛ mun sigilen don ne bɛ tabital fula ko la tabital fula ko ɲɛmɔgɔw u ka journalistes wele k'a fɔ fulaw a ye bɔ jadisiya la nafa t'a la ni kuma fɔra bɛɛ ɲɛ bɛ kuma tiɲɛ na n'i y'a ye aw tɛ se ka bɔ k'a fɔ fulaw ka bɔ jadisiya la ça veut dire que ko min bɛ u k'a fɔ an ye mun bɛ dugu ma an tɛ mun kalama u k'a fɔ an ye ko in ka dun kojugu bamananw ka kuma ko tiɲɛ bɛɛ tɛ fɔ mais kuma dɔ la faut que tiɲɛ ka fɔ de bi bi na an sera phase min na bi nkalon tɛ taa yɔrɔ si ko nkalon tɛ mɛn boli la bɛɛ b'i ka position clarifier de i ye mun ye i b'a yira an na de yanni an ka kɛ jadisi ye mɔgɔ si man faga o tiɲɛ fɔ in dɛ o de man di n ka fila cadre ninnu ye pourquoi segu boli b'a fɔ fulaw kɛra jadisi ye mais aw journaliste fɛn fɛn sigilen filɛ n bɛ maliyɛn bɛɛ ta témoignage la n'i ye centre kɔnɔna ta Mali siya bɛɛ bɛ yen mais fulaw de ka ca la ni yɔrɔ jenina fulaw de bɔ n'u ka taliki n'u ka marifaw ye ni kanw jenina fulaw de don mais tiɲɛ mana n'an ka tiɲɛ fɔ jamana tɛ se ka jɔ nkalon kan président bɔra don a m'aw wele ka taa kuma a ka bɔ k'a fɔ bɔn fulaw ye bɔ Amadu Kufa kɔ Amadu Kufa kama de aw bɛ faga est-ce que ça c'est compliqué n'u ma se k'o fɔ Maliyɛnw yɛrɛ ka réponse jateminɛ. an balola k'a fɔ ni tun ye Segu Alayi Boli ni tun y'ale ka ɲɛ jamana in basigi na lafiya ala k'an bila o sira kan n'i ye kuma in bɛɛ lajɛlen lajɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ n'a fɔra ko gɛlɛya ye yɔrɔ sɔrɔ k'ale mago bɛ fɛn min na bi k'o de ye kulu mun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ olu bɛ danbeya ka taa a yɛrɛ ka filaya ma olu ɲɛmaw de ka bɔ k'a fɔ a ye bɔ a la aw minnu bɛ yen ni aw y'anw dɔ ye n'aw donnen bɛ fɛn in na a ye bɔ a la ko fɛn ɲuman tɛ k'o de y'ale ka kuma kunba ye kuma kɔrɔbara tɛ dɛrɛ bi jamana in basigi na lafiya o bɛna sira min fɛ ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye Dɔgɔfiri marabolo kɛrɛnkɛrɛnnena farabu bɛ Dɔgɔfiri commune de fɛ k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya a kɛlen ka yen sɔrɔ san 2 ni kɔ an kun ba san 3 kan yɔrɔw ma labila bɛɛ lajɛlen kɔni kamana gannen bɛ hali bi kuma dɔw la an b'a man ka da ka waati kɛ nka o ni yɔrɔ bilala o tɛ kelen de hali sini kabini datugura fo bi kɔsa in na an ka bɔ ni kunnafoni a kɛra mɔgɔw kɔnɔ ko kokura de don k'a dɔn k'a fɔ kokura don kabini kɛra le 6 octobre 2020 fo bi o kelen de don Badara Alu ale ye Dɔgɔfirikaden ale ko ko nin bɛɛ ka se ka kɛ hali bi ale dabali banna Badara Alu ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Badara Kulubali ka bɔ Dɔgɔfiri mara la tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni degulen don farabugu sigi la bi kosɛbɛ Mali armée an dalen don Mali armée la hali bi k'u jɔ u jɔyɔrɔ la n'a fɔra ko kan o bɛ jabali n'a fɔra ko kan bɛ farabugu yɛrɛ dugu kɔnɔ kan yɛrɛ bɛ nanpala n'a fɔra to ni bɔra Goma ko kan bɛ mais ka balo ta Dɔgɔfiri ka taa di farabugukaw ma u selen tɛ k'o kɛ an dalen don u la mais tiɲɛ yɛrɛ la n'u m'a lajɛ nin yɔrɔnin a selen tɛ ka kɛ dɛ bon n'a fɔra bi Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a la ka Mali armée tanu à 100% bon tiɲɛ yɛrɛ la u k'a lajɛ u jɔ mɛ yɔrɔ min na u ka dɔ fara u jɔyɔrɔ kan anw Dɔgɔfirikaw anw ɲɔnɔkaw vraiment an degulen don parce que n'i ko Mali ɲɔnɔ jɔyɔrɔ a bi belebeleba de ta a la Mali armée k'a lajɛ dɔ kɛra Jajiri Pasara n'a fɔra ko farabugu yɛrɛ hali bi ko kɔngɔ b'a la ka mɔgɔw degun ye a ka ca san 2 ni kalo damadɔ don kɔngɔ ye mɔgɔw fa paki yen nɔ u sigilen nɔ na n'a fɔra hali bi ko kɔngɔ kelen b'a la ka na yalima farabugu y'a damana ko de kɛ Mali la wa walima kɛlɛ bi minnu da la olu y'u damana ko de kɛ Mali la wa Mali tɛ Bamakɔ dɔrɔn ye dɛ Asimi k'a lajɛ u kelen ta ti Mali an bɛɛ lajɛlen de ta don Mali ka jɔ a 100% o de ka d'a ye vraiment Asimi nana farabugu anw de y'a reçoit ya minute damadɔ an nana diyara degun min b'an da la ale bɔra an fɛ a k'a lajɛ n'a fɔra ko an ka pont ma se ka dilan salu samiya u ka bɛn cɛ ma salu tilema farabugu sira surunni ma se ka dilan ɲinan samiya
a ma se ka dilan ɲina tilema fana a dilali a kuma tala ka fɔ quoi i bɛ taa Farabugu i bɛ taa fɔ Gomade k'i bɛ taa Farabugu fɔ Choila mais sira suruni min bɔ Dɔgɔfiri ka na Farabugu o pont selen tɛ ka dilan an ni Farabugu bɛɛ ye commune kelen ye tiɲɛ yɛrɛ la anw découlé don commune in kɔnɔ a man d'an ye hali bi Hachimi n'a nɔfɛtɔmɔgɔw Mali armée ka d'an ye dɛ mais u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la mais n'a fɔra Mali belebeleba den kɔnɔ hali bi ko deku bi yɔrɔ dɔ la olu bi ɲini ka sa Mali dan tɛ Bamakɔ dɔrɔn ye tiɲɛnikɛlaw u kunkolo de bɛ Bamakɔ yan u k'a lajɛ minnu bɛ Bamakɔ k'u furakɛ hali don ko Dɔgɔfiri tiɲɛnikɛla dɔw mina na u b'a la ka taa Nampala k'u bɛ bɔ Dɔgɔfiri kɔnɔna fɛ u mina na jɛni u mina Dozo de u mina ka t'u di Mali armée ma Dozo b'a la k'u jɔ jɔyɔrɔ la dɛ k'a fɔ k'a bɛ bila Dozo la Dozo bɛ yɛrɛ ɲini de la an dan bɛ Sirasu la mais u k'a lajɛ hali bi u jɔ bɛ jɔyɔrɔ min na ko dɔ fara a kɛ dɛ ko kɛlɛkɛminɛn sanna kɛlɛkɛminɛn caman sanna mais anw t'a dɔn ninnu bɛ se ka to kungo kɔnɔ tu cɛ la hali bi k'u tɛ se ka ninnu furakɛ cogo min na n'i y'a jateminɛ avion t'u bolo essence fana sɔrɔli u fɛ a ka gɛlɛn dɛmɛbaa mana y'u la cogo o cogo fɛn tigi ani zon aw tɛ se ka kɛ kelen ye parce que ninnu ye zon de ye anw de ye fɛntigiw ye kɛlɛkɛminɛn b'an ka Mali armée bolo mobili b'a bolo fɛn bɛɛ b'a bolo Jabali ni commune ni dugu dɔw cɛ kilo 15 u ye motocylitaire 52 ta dugu la sɔngɔkaw wulila bon Dɔgɔfiri motocylitaire min taara a ka ca c'est-à-dire ko yɛrɛ b'i danga min na hali bi ne t'a dɔn ko an ma se ka bɔ o danga yɛrɛ la cogo min na quoi Ablaye Kulubali a b'a la ka ne dabalɛ ba wallahi an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Badara Alu Kulubali ni tun y'ale ka ye Dɔgɔfiri kuma tɛ dɔ wɛrɛ ye bi Sɔrɔsiw ko bɛɛ b'u fɛ an bɛ wuli ka jɔ fɛn fɛn kɛ an bɛɛ bɛ Sɔrɔsiw de wele bi a bɛ ɲini u fɛ u bɛ dɔ la dɛ hali bi u ka dɔ fara a kan yɔrɔ in Farabugu sira ka se ka bila Farabugu ka kɛ a tun bɛ cogo min na maaw bɛ don ka t'u ka ci bɛ ɲɛnabɔ ka segin Farabugu yɛrɛ bɛ na sugu la e ka dɔn n'o kɛra gɛlɛya caman bɛ yen e ka dɔn o bɛ furakɛ wa min bɛ yen n'o maa caman t'o kalama Farabugu kungo kɔnɔna in kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnena jadiwala tigilamaw de dagamɛ fan bɛɛ fɛ yen u tɛ dogo yɛrɛ la u kili dalen bɛ yɔrɔ caman na bi ni sira in bɔra a bɛ kɛ so ye Sɔrɔsilakaw olu ka labɛn o kɛlen o yɔrɔw la bi a bɛ kɛ so ye kɛlɛ caman bɛ u b'a kɛ yɔrɔ caman na ka boli ka t'u da o yɔrɔw la n'o yɔrɔ sera ka furan k'a dɔ bɛ dɔ la basi kɔni ko Mali kungo kan wa ni Ala sɔnna ma an y'a fɔ cogo min na kunnafoni caman bɛ dugu ma ni Ala sɔnna ma baaraw kan ka kɛ sen kan ka se ka sira in k'a labila a bɛ ka fɔ cogo min na yarabi Ala ka kɛ ten jamana in k'a bila basi lafiyaw minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen Anazer o ye cakɛda ye min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ bolimafɛnko sirako yɛrɛ ka se k'o sariyaw matarafa olu y'u ka lajɛrɛba 24 bɔɲɔgɔnko u bɔra ni k'o sigi sen kan o senfɛ u da sira ma min ye kasiki ko ka taa se wulikajɔ minnu kan ka kɛ ka se ka siraban kasaraw ka se k'olu dɔgɔya u da sera o kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen ma a sen fɛ a ko ɲɛma Ousmane Mayiga ale ye kuma min fɔ o filɛ baaraba yɛrɛ kɛra mun kan kosɛbɛ o ye kasiki don ye Mali kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko vraiment siraban kasara cayara denmisɛnninw de ka ca accident de la circulation routière la a dun yirala k'a fɔ ko n'u ye kasiki don a b'u bali ɲagata caman ma i n'a fɔ an b'a fɔ min ma ko traumatisme crânien n'o de ye vraiment accident grave n'u yɛrɛ fanba ye n'i bɛ moto kan walima n'i bɛ katakatani ninnu kan donc san wɛrɛ an bɛ tila ka continuer o campagne ninnu fɛ kasiki mana bɔ a la an bɛ fɛ ka campagne baw kɛ i n'a fɔ minnu bɛ bolimafɛnw boli i n'a fɔ moto ni mobiliw k'a sɔrɔ téléphone b'u bolo k'o kɛlɛ i n'a fɔ minnu bɛ boli an ka duguw ni ɲɔgɔn cɛ minnu tɛ ceinture de sécurité don an b'o fana kɛlɛ i n'a fɔ minnu fana bɛ mobili boli k'a sɔrɔ u bɛ jimafɛnw min ou bien ka furakisɛninw ta minnu bɛ u bɔ u hakili la donc an b'o fana kɛlɛ o tɛmɛnen kɔfɛ san wɛrɛ n'Ala sɔnna an bɛ fɛ ka matériel caman san i n'a fɔ a fɔ ma ko radaru minnu ni i bɛ bolimafɛn na a bɛ se k'i ka vitesse dɔn k'a yir'i la ko n'i bɛ vitesse la mun dama tɛmɛnen don i ka sanctionner i ka mobili bɛ jɔ ɲagata bɛ da i kan san wɛrɛ fana an bɛna an ka baara taabolow yɛlɛma parce que code la route kura de bɛna na Mali la n'o taara sariyaw bɛ corser dɔɔni bɛ fara sariya fanga kan. ni tun ye Ousmane Mayiga ni tun ye u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ɲinifɛn Ala k'o kɛ sɔrɔ fɛn ye n'an bɔra yen projet Fafe kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔ k'a fɔ musolakaw olu yakubali o projet in a nana an ka jamana kɔnɔ san janba wulikajɔw senfɛ u sera ka wulikajɔw kɛ ni ka se ka ɲɛfɔli kɛ baara dɔw kɛra kɔnɔ na ni u ye wulikajɔ minnu kɛ bi ka dɛmɛɲɔgɔn dɔw sigi sen kan o ko ɲɛma ministre b'an ka jamana kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ n'o baara ɲɛsin muso ni denw ni denbaya ma n'o ye warijɛlakaw furumuso ye Funɛ Kulubali ale kuma fɔ a senfɛ o filɛ. Fafe ye État ka projet ye a bɛ promotion de la femme de l'enfant et de la famille a logelen don o kɔnɔna na a ka dɛmɛ bɛ ɲɛsin musow ka bɛ bɔ ɲɔgɔn na cogoya min na wa autonomisation bɛ se ka kɛ cogoya min na ani denmisɛnninw bɛ se ka épanouir cogoya min na projet in bɛ occuper o de la ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin musow ma
ka ɲɛsi muso minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ fɛ ka teinture kɛ muso minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ fɛ ka si baara kɛ ka turu baara kɛ ka safinɛ baara kɛ muso minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka jardin d'enfant baara kɛ muso minnu fɛnɛ n'u ye femme veuve ye u bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na kit alimentaire la ani jardin d'enfant fɛnɛ an ye olu fɛnɛ dɛmɛ ni bololamina caman ye denmisɛnninw bɛ se ka épanouir fɛn min na occuper cogoya min na journée kɔnɔna na u ka kalan ladonni bɛ se ka kɛ cogoya min na dɛmɛ kɔnɔna na an ye denmisɛnninw dɛmɛ o la an ye orphelinats dɛmɛ ka congélateur di u ma frigo di u ma pour que u bɛ se k'u ka minɛnw bila a kɔnɔ cogoya min na denmisɛnninw ka balo bɛ se ka bila a kɔnɔ a kana tiɲɛ cogoya min na ke an ye fɛn caman kɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na nin bɛɛ kɛra fafe ka okumu kɔnɔ mais fafe ni a baarakɛɲɔgɔn n'o ye ONG ADEPOP ani ONG jigiyatɔn o y'o ye Bamakɔ ta ye nin ye bi ni ala sɔnna aw bɛna ne yɛrɛ ye région kɔnɔ ɲinan ni ala sɔnna an bɛ taa Mali région bɛɛ la a lancement kɔni kɛra bi ye mais an bɛ taa nin dɛmɛ ɲɔgɔnna belebelew ta k'a lase Mali région musow ni denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ma ni ala sɔnna. An balodan k'a fɔ ni tun ye ministre kan ye muso ni duni denbaya furakɛtɔw na an bɛ dugawu kɛ ala ka dɛmɛ ani ka yakuba n'an bɔra ye société civile kɛrɛnkɛrɛnnena olu ye kulu ye dugudentanw ka dɔn ka fɔ olu ka fara ɲɔgɔn kan u ka furaɲɛla fanga dɛmɛni na o kɛra faraɲɔgɔnba ye ni ka ɲɛfɔli kɛ kulu dɔ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ ɲɛmaa ye Badara Alu Sako ye u ka fara ɲɔgɔn kun ye fɛn jumɛn de ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Jɛkulu belebelebaw de don société civile kɔnɔna la minnu ko bi u bɛ transition in dɛmɛ pour que transition bɛ se ka ɲɛ cogoya min na maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye a dɛmɛli ko tɛ k'a fɔ ko chaque fois an bɛna fɔ ko transition mana fɛn fɛn min kɛ k'o ka ɲi o tɛ dɛ parce que ni u bɛ transition dɛmɛ a bɛ dɔn min na ko transition mana fɛn fɛn min kɛ k'i b'a fɔ ko wa k'o de ka ɲi o tɛ mais an b'a lajɛ a bɛ ka fɛn minnu kɛ yali u ka ɲi wa an b'a fɔ u ka ɲi ni mun man ɲi an b'a fɔ o man ɲi a jɛngɛnen don yɔrɔ min na an b'o yɔrɔ donc o de y'a to avant projet de constitution in bɔlen an ye hakili jagabɔ k'a kan k'an ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen wele k'u fara ɲɔgɔn kan ko an k'an sigi an k'a lajɛ min bɛ avant projet in kɔnɔ constitution in kɔnɔ an k'a lajɛ an k'an fɛla fɔ a la bon o la an ye journée kelen ta o bɛnna le 15 novembre passé an ye tɔnsigiba k'a kan donc an y'a lajɛ fɛn minnu n'olu ye ko kura ye n'olu bɛna don constitution kɔnɔna la an y'olu lajɛ k'olu labɔ fɛn minnu fana ye fiɲɛ a kɔnɔna la an y'an da don o la ani an yɛrɛ bɛna minnu fara a kan pour que constitution bɛ se ka ɲɛ cogoya min na an ye baara kɛ ka taa o sira de fɛ wa bakuruba la minnu farala kan i n'a fɔ so dɔ bɛna na sigi i n'a fɔ jɛkulu dɔ min ni assemblée tɛ kelen ye o bɛna fara a kan pour que fasodenw i n'a fɔ autorités les traditionnels les autorités légitimes dugutigilaka ninnu ni chefs religieux minnu bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔya ninnu ni fɛn ninnu olu bɛ se ka don o chambre kɔnɔ a bɛ assemblée lama de don fana assemblée lama de don donc o bɛna don a kɔnɔ bon fɛn wɛrɛw caman b'a kɔnɔ an tɛna se k'an da don o bɛɛ la san'o k'o ɲɛfɔ parce que a papiyew tɛ ɲɛ kɔrɔ k'a ɲɛfɔ an y'a fɔ cogoya min na maintenant mun b'a jɛ olu fana ka ca kosɛbɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ musow ka sɔrɔnani don pour que musow bɛ se ka da don faso ko la cogoya min na faso kumaw la cogoya min na n'i y'o ta k'a lajɛ constitution ma kumaba kɛ o kan ani a ye yɔrɔ dɔ fana fɔ constitution yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ u kɛlen bɛ k'a fɔ ko furu k'o ye cɛ kelen ani muso kelen an ko furu ye cɛ ani muso de ye parce que n'i ko cɛ kelen ani muso kelen a bɛ n'a fɔ i n'a fɔ ko mali bɛna constitution kura min ta k'a bɛna taa monogami de kan ko cɛw tɛ se ka muso wɛrɛ furu ka tɛmɛ muso kelen kan an ko k'o yɔrɔ lakile a kɔnɔna la. An baladan k'a fɔ ni tun ye Badara Sako ni tun ye ale kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn ka dɔn a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana kɔnɔ ka basigi lafiya nati ala k'o sabati n'an bɔra ye an baladan k'a fɔ EID o kɛnɛ min sigira kɛrɛnkɛrɛnnena ka dɔn k'a fɔ maa dɔw bɛ n'u y'a yira k'a fɔ ko Segu olu ye ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya dɔw sɔrɔ yen o gɛlɛya minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bilala sen kan furakɛli hukumu kɔnɔna na ka se k'o gɛlɛyaw sigi sen kan o gɛlɛyaw o kuma minnu fɔra fɛɛrɛ minnu sera ka tigɛ olu la minisiri bɛ ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ma Jɔminɛtu Sangare ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An ye ci sɔrɔ k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ taa Segu dɔgɔtɔrɔso la n'o ye banabagatɔw ye u tɔɔrɔla donc kunbɛli ko ɲuman u m'o sɔrɔ Segu dɔgɔtɔrɔso la furakɛli ko ɲuman mun bɛ mɔgɔ hakili lasigi u m'o sɔrɔ ka d'a ka machine dɔw tiɲɛnen don n'u taara fɛnɛ dɔw tɛ sɔn ka ara matarafa u bɛ taa tɛmɛ sira wɛrɛw fɛ yaasa u k'a ta donc sɔniko fɛnɛ fɔra a kɔnɔna la donc n bɛ fɛ ka mun fɔ ka segukaw hakili sigi k'a fɔ tɔɔrɔ in an y'a mɛn a ye anw yɛrɛ tɔɔrɔ Segu dɔgɔtɔrɔso bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko directeur kura nana o kɔrɔ tɛ ko kɔrɔlen ma baara kɛ dɛ kura in nanen nin y'a tile 15 ye a ye baara daminɛ
donc a kɛlen ka baara daminɛ a y'i ɲɛsin nin sɛbɛn in ma donc jamana kɔnɔdenw ko segukaw yɛrɛ ko k'u tɔɔrɔlen don fɛn min na a y'i ɲɛsin o sɛbɛn ma donc u ye jɛkulu dɔ bila sen kan ka baara kɛ sɛbɛn in kan yaasa k'a lajɛ mun bɛ ka segukaw tɔɔrɔ olu ka se k'u bɔ yen donc k'a fɔ ko o baara bɛ sen na machine mun n'a bɛ adamaden farikolo bɛɛ lajɛ n'a bɛ fɔ a ma ko scanner donc k'a yira u la k'a fɔ segu dɔgɔtɔrɔso scanner a kun jɔlen don a ye baara daminɛ n hakili la mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna ye olu tɛmɛna scanner in fɛ donc a baara bɛ sen na an balona k'a fɔ olu ye fura sɔrɔ a ko la an bɛ dugawu kɛ u n'a ni ɲɔgɔnna caman ala k'u hakililaw ni k'olu yakubaya n'an bɔra ye sifinakaw jɔyɔrɔ ye mun de ye fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ an ka jamana kɔnɔ na bi sango gɛlɛya min bɛ sifinakaw kan ka se k'o gɛlɛyaw furakɛ Musa Mara ale bɛ hakilila da ko sen fɛ an ka lamɛn a fɛɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye min ye fɔlɔ ka denmisɛnw ɲɛnabɔ k'u ka kuluw dilan ka kɛ kulu jɔnjɔn ye an bɛ se ka danaya da kulu min kan denmisɛnw ka kulu jamana in kɔnɔ an b'a fɔ de ko CNJ Conseil National de la Jeunesse foyi man ka kɛ denmisɛn ko la Mali kɔnɔ ni CNJ ma k'a ɲɛ an man ka fɛɛrɛ foyi tigɛ denmisɛnw dɛmɛ sira kan ni CNJ ta jubaju ye n'u ta bolo ta baara la denmisɛnw de bɛ denmisɛnw ka lahalaw dɔn nka CNJ ye min ye bi an bɛɛ b'a dɔn gɛlɛyaw b'a kɔnɔ kow sigilen tɛ sen kan kow tɛ kɛ a kɔnɔna na komi a kan ka kɛ cogoya min na o de la an ka baara fɔlɔ kan ka kɛ ka CNJ ladilan k'a sinsin a sira filanan ye min ye kota ko min ni musow y'a sɔrɔ dɔ ka di denmisɛnw fana ma tiɲɛ don musow fan dɔ ye denmisɛn nka an ka kota dɔ vote kulu o kulu kɔnɔ ɲɛmayɔrɔ o ɲɛmayɔrɔ la denmisɛnw fana ka dɔ sɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye ka denmisɛnw bolo don baara denmisɛnw bila sanfɛ yɔrɔ la o fana ka kɛ jamana sinsin bere dɔ ye o ye dɛmɛ filanan ye dɛmɛ sabanan ye baarako ye an ye caman fɔ baarako kan nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana cakɛda bɛɛ jamana baarayɔrɔ bɛɛ k'a bɛɛ ka laɲini fɔlɔfɔlɔ kɛ denmisɛnw ka baarako ye u bɛ fɛn o fɛn kɛ u ka fɛn dɔ bila sen kan a bɛna se ka na baara joli di denmisɛnw ministère bɛɛ service bɛɛ commune bɛɛ cercle bɛɛ région bɛɛ jamana cakɛda bɛɛ ka i kun ɲɛsin denmisɛnw ka baarako ne yɛrɛ ka faamuyali la san 5 kɔnɔ an kan ka se ka baara 1 million di denmisɛnw ma denmisɛn 1 million ka baara sɔrɔ a kɛra bureau kɔnɔ baara ye a kɛra entreprise baara ye a kɛra kɛnyɛrɛ ye o mais denmisɛn 1 million bolo ka don baara la sira wɛrɛ ye mun ye denmisɛnw ka kɛ jamana kanubaw ye u ka kɛ jamana dɛmɛbaw ye o ye tubabukan na citoyenneté n'o bɛ kɛ école an ka enseignement civique et moral k'a don Mali école bɛɛ la wa k'a daminɛ première année fo université fan bɛɛ fɛ wa a ka kɛ matière principale ye n'o kɛra denmisɛnw bɛ tɛmɛ école min fɛ kalan bɛ k'u kun u bɛna se ka jamana faamu ka jamana dɔn ka kɛ jamana kanuba ni jamana dɛmɛbaw ye o fɛnɛ ka bila sen kan o kɔfɛla ye min ye dɔrɔn denmisɛnw ka jamana dɔn u ka jamana yala an ka semaine culturelle ni semaine artistique ni biennale an ka olu wara jamana kɔnɔ denmisɛnw ka ɲɔgɔn dɔn ka jamana dɔn an ka jumelage kɛ lycée ni ɲɔgɔn cɛ école ni ɲɔgɔn cɛ commune ni ɲɔgɔn cɛ Mali denmisɛn si kana a ka denmisɛnya kɛ ka ban ka sɔrɔ a ma Mali région damadɔ kɛ o kɔfɛ farikolo ɲɛnajɛ an ka a don ba la kosɛbɛ jamana kɔnɔ ne yɛrɛ ka faamuyali la tuma dɔw ka ta jamana kɔnɔden bɛɛ ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ n'a bɛ fɔ tubabukan na ko sport de masse wa misali ɲuman ka di ɲɛmaaw ma président premier ministre assemblée ɲɛmaa ministres maires députés olu yɛrɛ ka kɛ ɲɛfɛ bani n'o kɛra jamana fan 12 bɛɛ ka bɔ a kɛra kalo kɔnɔ siɲɛ 1 a kɛra kalo 2 siɲɛ 1 mais don dɔ ka sugandi jamana bɛɛ k'i yɛrɛ ye ɲɔgɔn fɛ farikolo ɲɛnajɛ sira kan wa don wɛrɛ fɛnɛ ka sugandi jamana bɛɛ k'i yɛrɛ ye ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ jɛyali sira yɔrɔ furani sira ka misali fɔlɔfɔlɔ kɛ jamana ɲɛma a n'a dangaw ye denmisɛnw ka tugu nɔfɛ denmisɛnw ka wuli denmisɛnw ka jamana in ta k'a ɲun k'a bila sira ɲuman kan denmisɛn jamana n'o denmisɛnw kɛra jamana baarabaaw ye jamana bɛ se wa a bɛ taa ɲɛ an ka lajɛ ka tɛmɛ o sira fɛ an balɔden ka fɔ ni tun ye Musa Mara kan ye a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn bɛn ni kelenya ye yarabi ala k'u sabati sifinakaw ka se k'u don bala k'o yakubaya an bɛ dugawu kɛ ala k'u hakililaw yakubaya n'an bɔra ye an balɔden ka fɔ joyilakaw fɛ yen min ye cikɛlaw kɔrɔsɛnɛlaw ka ɲɛmasigi min n'o bɔra ka kɛ an ka jamana kɔnɔ na o sen fɛ joyilakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnena Banikɔ marabolo kɔnɔ na sudelikɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ y'a daw ye ale ni maa dɔw kɛrɛnkɛrɛnnen olu tun y'a yira k'a fɔ ko Isa Kulubali Bafin o min ye chambre ɲɛmaa ye k'a y'a sen don ko dɔ la k'a sen don ko tɛ a kɔni kɛra ɲɔgɔn samasama ye u fila balele kumana an ka fiɲɛ sira in sanfɛla la o kɔfɛ Isa Kulubali Bafin ale taara sariya tigilamaw ɲɛ kɔrɔ kuma min ale taara kiiri Bunaku kan kɛ kɔn kiiriw ye
wulikajɔ kɛra maa dɔ nunu kɛrɛnnenya sɔrɔ bɔkɔrɔya ya ka taa se Fiyana Dramani u n'u ka maaw maa min bɛ n'i y'a sɔrɔ Karimu ale y'u fara ɲɔgɔn kan u ka se ka yafa ɲɔgɔn kɛ o de senfɛ bɔkɔrɔya daw ani Fiyanakaw ka Dramani Mariko olu fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnnenya ni ka taa yafa ɲini kɛ Isa Kulubali Bafin fɛ yafama ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kɛrɛnnenya radio min bɛ yen n'o ye radio banko ye u kɛla ka weleli kɛ o ye yafa ɲini min kɛ u ni Bafin jɔla kɔnɔ na o kɔfɛ u kɛla ka yira diɲɛ bɛɛ la radio sanfɛla la radio banko ka weleli kɛ o sanfɛ u ye yafa ɲini Bafin fɛ cogo minnu na ani ko in tɛmɛna cogo min na u da ser'o ma yaasa ka prêtique di an ma Karimu min kɛra ko yɛrɛ labɛnbaa ye Karimu ye kuma min fɔ a senfɛ o filɛ. Ne ye Sala Karimu ye ne ni Dara ani Bɔkɔrɔ k'u b'a fɔ ko Bɔkɔrɔdaw k'u ni Bafin fara ɲɔgɔn kɔ i ni ɲɔgɔn ko kuma rɔ k'u ye fɛn fɔ Bafin ma fɛn min kɛcogo man ɲa o kuma min fɔra o ye Bafin tɔɔrɔ k'u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ fanga la ne ye Karimu ye ne kɛra sababu ye ne y'u wele k'u fara ɲɔgɔn kan ko Bɔkɔrɔ ni Daraw ka taa Bafin deli an taara deli kɛ an ye mɔgɔ caman yɛrɛ sɔrɔ yen ara ka banko Seriba tun bɛ yen ka fara mɔgɔ caman kan a ye an ka deli minɛ deli kɔnɔna rɔ a ka hakilina nana kɛ ko an ka papier dilan n'o ye yamaruya papier ka t'o di a mɔ k'a b'o di a ka avocate mɔ an ko problème foyi t'a la an y'o papier dilan o papier dilanlen k'o ban a ka miiriya nana kɛ sisan nɔ kungo kɛra arajo la bɛɛ ka nin takɔ arajo la pour que k'a dɔn an ye min kɛ k'a fɔ ko problème foyi t'a la n'i ko k'i bɛ maa min nɛɛli ne bɛ min fɔ diyagoya i b'o lamɛn dɛ o ye ne ka kunnafoni ye n yɛrɛ bɛna tila sisan k'a di Bɔkɔrɔdaw a bɛ wele kɛ a b'a ka hakilina di voilà. Ni tun ye Karimu ka kuma ye o kɔfɛ u ye telefɔni di Yaya ma Bɔkɔrɔya ya o min tun ye sudeli kɛ a ko kɔnɛ na Bɔkɔrɔya ye kuma min fɔ an ka yɛrɛ lamɛn. Bango radio kun kan ne ye Yaya Dawe jɛla secrétaire sudeli ala y'a kɛ union ko la ani Bafin fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔɔni finalement fɔ anw nana bi a kan o de la an nana ye an yɛrɛ dama de don quoi an ni Bafin an bɛɛ ye kɔ kelen kɔnɔ jɛgɛ ye an nana yafa ɲini k'a fɛ juwele yan ala barika la a sɔnna yafa ɲini ma pour que ka se ka dangɛrɛmaya ko an ni Bafin an ye yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ o de la an bɛ ka kuma i ka arajo la bi hali bi o yafa ɲini kelen don an ɲɔ t'a la bi an ɲɔ t'a la sini a ka yafa mo ala n'a kira kama n bɛ yafa ɲini a fɛ n fili la k'i yɛrɛ fara n kan e min ye alimatɛri ye i ka fara ne yɛrɛ kan ka yafa ɲini a fɛ k'a deli mais ne sinankun n'o Kulubalikɛ ye donc n ye sɛ dun a ka so ye ko sɛ dun ma ban dɛ Bafin yɛrɛ ne sigira a ka so don o ne yɛrɛ y'a ye k'a fɔ mɔgɔ sababu de bɛ se k'a ni mɔgɔ bila ɲɔgɔn na sinon vraiment ni mɔgɔ kɛlɛ man di quoi an kɔni bɛ yafa ɲini Bafin fɛ mɔgɔw b'an ni ɲɔgɔn cɛ a kan'u ka kuma minɛ dɛ parce que dɔw balo de ye bɔnɛ rɔ an tɛ ala ɲini ka Bafin ka nafolo tiɲɛ mɔgɔ minnu ye k'a kuma dun fɔ k'an gagnɛ ni a ye fɛn o fɛn mɛn a k'an wele k'an ɲininka ala ɲɛ k'a min kɛ dɔw bɛna kuma fɔ ka tila ka an bila ɲɔgɔn na tugun parce que dɔw bɛna fɔ ko nin ye politique kuma de ye politique de an ka bila ɲɔgɔn na olu k'u ta sɔrɔ quoi an tɛ o kɛnɛ kan an bɛ se ka Bafin ka nafolo dun Bafin na 1000 Bafin na 2000 ou bien Bafin an bɛ nin ko in na an dɛmɛ nin na mais ka Bafin ka nafolo ka a don faama ko sira fɛ an tɛ ala ɲɛ la ni ko min b'an ka yɔrɔ an bɛ se ka ci bila a ma n'a sera ka dɛmɛ min an ye o n'a ɲɔgɔnna ninnu kɔ k'a ka nafolo cɛ faama ko sira kan an tɛ ala ɲɛ la i bɛ fara an kan ka dɛli kɛ. Nin tun ye Bɔkɔrɔya kan ye Dramani Mariko kulu in kɔnɔna na ale yɛrɛ tun ye cɛbɔ dɔ ye i y'a sɔrɔ ale yɛrɛ tun ye kandida ye Dramani Mariko ka bɔ Fiyana a yɛrɛ ye kuma min fara Yaya ta ka Fiyana Dara an ka lamɛn. Ne ye Dramani Mariko ye ka bɔ Fiyana Dawuka ye kɔrɔfɔ fɔ k'a ban pewu mɔgɔ mankan bɛ mɔgɔw bila ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ a si hakilina tɛ parce que sinankunya bɛ ne ni Bafin de cɛ Bafin yɛrɛ tɛ ne dɔn hali n'a ɲininka sisan a b'a f'i ɲɛna ka tɛ ne dɔn n'i y'a ko dɔlen n'o tigilamɔgɔ cɛ fo ka taa se faama ko mun o b'a yira ko an ma ɲɔgɔn faamuya ni ala nana ji k'o tasuma nɔ o diya ka yafa ɲɔgɔn ye an ta kɔni banna pewu kɛlɛ tan bɛ bi kɛlɛ tan bɛ sini. Ni bɛ tali ka Fiyana Dara kana ko min tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ n'a tun bɛ ɲɔgɔn fɔnbala minɛ kɔnɔ na k'u bɛnna ko la u bɛ yafa ɲini Bafin fɛ ka wulikajɔ kɛ ka taa yafa ɲini a fɛ ka tila ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira fɛ bɛɛ kɛ k'u seere k'a fɔ k'u ye yafa ɲini wa bɛɛ ka far'u ka yafa ɲini na ko nin tɛ dɔ wɛrɛ ye k'u ka bɛn ɲini u kana kɛ kɛlɛya sababu ye u bɛ yafa de ɲini olu de jo t'a la ɲɔgɔn fɔnbala min tun bɛ yen ko ɲɔgɔn fɔnbala kɔni banna u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo jɔyila joli la an bɛ dugawu kɛ hakilila fɛn fɛn bɛ na ni basi in lafiya ye yarabi ala ko hakililaw ni k'olu yakubaya n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na sira siribe mun b'e bolo. Karamɔgɔ Ase n'i ka yamaruya an bɛ taga Zambi karido tungarakɛ maa 27 olu de furu yira Zambi lusangakaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 26 olu ye Ethiopie jamana kɔnɔdenw ye ni tungarakɛ maa 27 ninnu yɛrɛ kun kɛlen bɛ k'u kunda Afrique du Sud de kan ni wagati in na ba polisilakaw bɛ wuli ka jɔ la yaasa ka se ka dɔn kun jumɛn de ye ni maa ninnu sɔrɔ. N'an bɔra an bɛ taga Sudan ni wagati in na denkɛrɛfɛ ni bisigili jugu ni ko wɛrɛw talen bɛ k'a ɲɛsin Sudan rastamaniw ma o kɛlen bɛ sababu ye ka gɛlɛya caman lase u ma
n'an bɔra yen an bɛ taga Chad maa 262 minnu minɛlen tun don ni dɔgɔkun tɛmɛlen na ni denmisɛnnin na ka mɔgɔ 80 ni bolo bɔra olu kan dɔgɔkun in na mɔgɔ 139 olu fana bilala ka bɔ ni maa ninnu na n'an bɔra yen an bɛ taga Tunisie ka sanga ni sɔrɔ gɛlɛyaw ye ni wagati in na député Kalata ale kelen bɛ ka tɛnɛn ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ sibiri nata décembre kalo tile 17 o bɛna kɛ Kalata kun fɔlɔw ye a yirala k'a fɔ ko Tunisie jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ tɛ ka u janbila ba don ni Kalata in na ka sababu kɛ sɔrɔ gɛlɛyaw ye diɲɛ dolatanba ni an ko ma ko Coupe du Monde ni y'a siɲɛ fɔlɔ Faransi jamana ale ka taga demi-finale la Maroc ale kɛra ni jamana kun fɔlɔ ye min taara demi-finale la karamɔgɔ Asi an ye min sɔrɔ ni tiɲɛ ye an bɛ dugawu kɛ Rabi Ala ka tɔ kun jago ɲuman kɛrɛnkɛrɛnnen na farafinna bɛɛ lajɛlen ka nisɔn yira u sen fɛ